Balimao aninyokuma très urgent. En balmache nous togo nabe kasola aywa. Kaka vibe danger la de. Aka banao beka wulala kaso konana. Nera ni mugachama kumana u kachira malion ayen témoigner. Kobe seredi au nanga janga na menyoko fe folo. Billet dimanche 11 décembre 2022 angani vous vidéo la me folo. Uka laje aka sekata ka demaya koro chef de famille de do parti politique nyamo de do. En même temps nous togo no ya en camarade on a constaté à une taminga kaso kono bana do bala no bay asena na bi funu o banay amega constaté o beka juga visite mon rendu ala donc o kon konala Balimao abela jele ni kuma merci samno ambe do kala ka nyuma mbola mali on be siri awa ambe munya fo anga président na asimi on bi fe wallahi ala beba do segu tungara ba asimi fe beba do alni segu tungara chien fo asimi ngena aba fe ni be fen ba afana ni mai ni nkeni kai président asimi on ma fo ngiga wuli kata fo jiju ngena ko he ay nu to ko bla mo figina de aish ni mamu fle nu be ka ngani nsadigo ube ka ngani nye muira muye kanga kele tiambulu kanga il leader be humilié awe ibe kamene yanaka ibe kamene maître Tapo qui est ministre de la justice de maître Tapo ye mamu taku bla bamako kono ka essayer ku bla M5 na awe kureta ke aw kumanga ni procureur nous changer amena mais aw ma ke bia kololo be ka bianka depuis kureta damina de fola be ka ni kumani fo camarade chama ne kela wakati o beklara ka tiedia président Assimi ne nous to ko ka ni ka borala fereke rapidement ika ni procureur ni mamu be ka ni baranke ou mite iku boba mako kono anyo doro ni nyini fe ama fo Assimi ka wuli ko non président benna abena na sagona justice mogodi ni mamu be ute Assimi fe uti ika la fasa bako fe te mali de nyumon fe mali sisi kan mamu madame man doro ne be munu mani abu don abu toko do abu jamu don me wa u mite mo ka lafia président Assimi on be ka ede deme eni France be kelela eni union européenne be kelela lebu mun da France ka che ya ke o ya be lebu ye karafi lebu ka kulushini bloki bola ka langolo photota lebu mun do ka karafi ma do ka nini jugu chera fen kelem bi bo o yere ka kilele yani ka barakadi I fani ba do usro ni I kanu ba ko fana ka do nolu ka baraka soro hali bom atomique te sila président Assimi amba do be manife mais I kanu ba ko tonyele bebi ni aya nga président chama be bien be boni yorodla ni aya Afrique révolution chama te tanya be boni yorodla hake murubo keta ka milition nye mo ko tonye ala bado mais murubo keta ku me manife be bada ku me manife ma bina hake de do me ka tien di fina chakoroba ni musoroba ye fini mbula ku wala ka danga do ka murubo keta danga aminele yo do mi do la musa tarama do mali président kudeta kunda kon amado ali Assimi musa tarawre klingli do na yede ali magaka yo do ay tellement ou kunte médecin fait mais murubo keta seko kunte mais aka attention makaka ambe ki attention de blante fait hake ka bulika fanga ko I kanumba ko de tonyele be ake alakama ikani mau bobo mako kono mau ka lafia et les présidents et le chef suprême de l'armée et le chef suprême de la justice mais ni mau bobo mako kono mako ka lafia président Assimi c'est da obe ki belem oube fait kana kama et belu be ka bokoto be la front be ka créer mais mamu be ka révolution ke olu be ka libu na sara kaso la président Assimi ça va être très grave de ni koya soro ala kana ke mado sara o to ko tieno la buwi sara fora ka yo bankate ta fora ka kof ko sama do be ko négligence do be abe moko ka fanga bi ode président chama bi awani Afrique révolution chama tetanya ni oroni ni woni do be jola dro tun do be jola dro ita so isrifu bo tun on te fait qui ye kunu ye héros katla ki bine on te fait quoi I kada on yetro katla ka fina tuguni ibe fanga min kuna ni aye bi ibe fanga min kuna c'est grâce aux hommes du changement les forces du changement avec l'esprit M5 RFP ay barak ni kleleya ne mamuso la modeli ne mamuso ko ne mako janatike fenfe ni be feka ne mamuso ne mona mamuso ni mogere bulu ne mogere mamuso nasigi ko ni be fe haramadiya la I kana bi I kana libu I be se ka segen to ko tiombe daga menite feka ke yeko fly fendamama be I clean ka damadiya ko I ba clean e ma ne be kuma à tête ou aux yeux ouverts je ne be kuma kun korotali
parce que mbado nganinge kay mbado al ninge chifo Assimi ngana c'est pour son bien, c'est pas pour autre chose. Wallahi aike mo la drufa ka baraka nuli aka mo munu ya ku mabogana Assimi mo to ene ka fangala trop e ka fanga nani biche mo mi libura wallahi ma ke régime sila ou be ku profiter ka fanga fe ka adama don tonye bo otu sukasi o mai ka fanga ma be ka tiens defo bilay talay. Comment c'est peut-être que mettre ta poka na ni mo do yi ku ka M5 mati aye fanga ta o mo ou dégager ku baba ma ko na fo ku toyi ou be ka adama don tonye Boubé Salem flé. Mon rôle au avec un bana au boulot. N'a man colosi. Au tour avec un tien. Erebelo akanato. Parce que Erebelo beka au tour tien Mali Nord là. Comme Mali sera sous beka fakali qui est civil là. Bamako kono. Awe kanumbo fona beka toye. Ni beboula ni kumaga slogan kelenye. Abe balemuna dro. Aba tour donner américain nga liste noire. Aba tour donner oninga liste noire là. Nous kraou sirfou de begléa. Partout dans le monde. Au défassi talib begléa. Na mo faratina o kana bagaro sara kaso kono mogo ba oke do ate mogo mi beka cheli fana awala fasali fana be gele beka cheli fo nyana de ne mam so ko ne ma hada ma de ni te fe ka libu ka jente ka kem die ko fly fanda mana mambe ikli ka da ma dia konana Assimi ya ukli ukli se ka fana nke klene ya jume aya bla kuna c'est un pouvoir civilo-militaire. Il faut partager avec les gens qui ont fait ce combat avec vous. Parce que Farafi fait djé, ni Farafi fait so, ni Farafi pouvoir so. A mami mbeni abe hagli so mancha kwa. Uboloka te ban, ole be chama bi. Ma karim keta bini. Ne afo karim ngana ngoni ma hagli so ka barake ni manyuma onye be bi abira. Ante foka kaula ko. Ambe fa akwa ka Afrique sunjata di. Mais na ba fa ka Afrique sunjata ya okli. Ay barake ni force de changement ni. Aka somoko ko bala. Deuxième mois, ne mamso konema conseil flanana la lidikan flana akosegu tongara wali nyuman don mama me adama de wali nyuman do atebi ani gasi on no de kele ken yofa mais bien nga mogo de be furgoto la be jisisi yoron nyonche c'est pas bon pour votre pouvoir ti sinyuma ka fanama mofo o ti sinyuma ka fanama ama fa Assimi wuli iga mikoro takata fo ay nu to ko blade mais ni enale ne e kunye ni procureur nous boy kana ni sagona mogoy e chenu kuntan so sa ne mom so ko ara madiga wolu nyumando mama te wolu nyumando la bantaka kula Assimi fin kele ni jogu bewulembe contrôle la bi fin de manama ne bi sauver bi o el ika clé CEDEAO biko Union européenne biko e France lebu ka RFI lebu hey mama de liko ke ko France mi lebu dien kono ou ye Karafi Koulouchini Glougi Boala, ou ye Samuel Do Sougo ticket. Pourquoi qu'on a c'est Assimi là, il clé, il n'a pas de mamousso à fond, il clé, il a blé qu'on a c'est un pouvoir civilo-militaire. Nako kaba beka surasiko, il kaba monopole d'awe rama madron, abe moro blaoula, awa beta, na obina obinjoko be jugade, ou nega conseil, na nega conseil me. Moro ka éducation tekelengi, Assimi ne bien placé là bi, non, ça m'a soro, côté ce niveau là, mais moro ka knata ou tekelengi. Ma djougou dobe ki krefo bi blasera djougou kan ta so président ingani kayamba don mais tu es mal conseillé oye flanay oye flana munye ikle sabana munye mogo wali nyumando ne mamso de fana nana ye munye ini mogo ko kanyoko fe mu ebe yoro mina ijija mu mi ngani la de ijija ka onyu ngani nyuma kisi mogo vraiment mamso ko ka be conseil nanima mundima il faut aimer les autres, il faut aimer les gens. Il ne faut pas être dur. Et puis, quand on a sama. Maman a sama, a ko la bantala. Président Assimi, kadaouni, i kanouba, on a un fait qui perdu. Maman a kanouba kele. Voilà, là-bas, avec ta djiou fait. Ça, c'est clair comme l'eau de roche. Senghor, et Fengoka président Senghor. Senghor de la ka Mouroudom neka don kasola. Aïe, kanouba bado. Sénégalo yoko beke, Mourouke sara kasola. Ouye Senghor danga Senghor sara muso sara dembe sara halaga wuluna ka jakuma be sara hali kota la bli ko do be kanake o ne ka conseil awa nu to be bo alna flash na soroso flash ni nu to ba fo pian awa mba partager wallahi billahi alna flash se ko tungara ba fo kuma te nu to ka ko en kono ka dum billahi menete ndado ala mais ka fo de koni me daka ne kona boraka kana kuma ka sote ma chi changer ko arasba te kaso ga chien ça va fleka bon
Abdou Niang kaso ke abora avec atafo kaso te mo changer quoi mais ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna a bɛ mɔgɔw bila k'u ka vie wa merde mais ni kumana ni mɔgɔ ye hadamadenya la i b'a faamuya quoi bilayi parce que ni maa minnu bɛ ka nin baara jugu ta ka ɲɛsin anw ma ils ont des complices parmi vous an b'a bɛɛ kalama mais ne tɛna n da don o la ne ka conseil ye mun ye a y'aw tilen dɔrɔn fanga in t'aw ta ye fanga in na an bɛɛ de jɛ ye an bɛɛ de jɛra ka kɛlɛ in kɛ o ye wale ɲuman dɔ ye maa ma tɛ wale ɲuman dɔ laban ta ka ko la i m'an ka farafin président caman bɛ bi u bolo ko fanga tɛ ban n'u ye fanga sɔrɔ farafin président caman n'u ye fanga sɔrɔ u harabatɔ de don n cousin bɛ yan fɛ n cousin au lieu que u ni minnu ye kɛlɛ kɛ u k'u ɲɛsin olu ma u t'u ɲɛsin u ma u b'u ɲɛsin u baramɔgɔw de ma ka bɛɛ kɛ somɔgɔ ko ye non an ma da mɔgɔ la ni danaya tɛ ni danaya fila bɛ tɛmɛ maa min wulila k'i kisi fagali ma aw sɔrɔsiw de mana tiɲɛ chaque fois anw de bɛna dilan ka bandaw to ye a y'a bɛɛ kɛ colonel ko ye an nana ka na aw dɛmɛ o la aw tun bɛna taa o jiw fɛ ala ye y'aw sɔn o la mais n'a y'a tiɲɛ chaque fois anw de b'a dilan aw de b'a tiɲɛ anw b'a dilan o fana man ɲi dɛ o fana man ɲi an ŋani b'aw kɔ aw bɛ erreur a bɛ ka erreur kɛ trop bandaw ta la y'a ye bandaw tun bɛna da fɛrɛw da la jɔn nana aw sauver maa minnu y'aw sauver olu de aw bɛ se ka da mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ olu kan au moment que bandaw bɛ fɛ ka da fɛrɛw da la an b'aw somɔgɔw ye an b'aw cousines ye an b'aw cousins ye anw de bɔra k'aw sauver k'aw ka ni sauver sinon san b'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ CPI la mais maa min y'o k'i ye i t'o sara sɔrɔ e fanga sɔrɔ dɔrɔn e ɲɛsin cousins ni cousines ma olu to yen o ye hakɛ ye dɛ o ye ne ka conseil a ye bɔ fili kɔnɔ a tɛ danaya aw ka famille politique tɛ tɛmɛ forte changement kan depuis aw n'anw jɛra aw ye tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ aw tɔgɔ fɔ n'i y'a ye fɔlɔ mɔgɔw kun banna aw ye parce que aw n'anw kun tɛ mais depuis aw n'anw gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔrɔn aw ye sanga sɔrɔ depuis o la aw kan ka dɔn k'a fɔ aw n'anw de ta ɲɔgɔnmaya ye aw kana fara a y'a kɛ ala kama a kan kalan a y'a kɛ ala kama a kan kalan a ka nin maaw bɔ yen an kan ka jamana kura dilan Mali ka taa ɲɛfɛ CEDEAO b'aw nɔfɛ CEDEAO ma tila aw la fɔlɔ Union européenne b'aw nɔfɛ o ma tila aw la fɔlɔ awa maa y'a kolo o y'a bɛɛ détruit maa maa ye Faransi lebu o y'a bɛɛ lamaloya o ye Samuel Doe sogo tigɛ an tɛ fɛ ka fɛn dɔw y'aw la quoi an tɛ fɛ fɛn k'aw sɔrɔ an bɛ fɛ aw ka kɛ Afrique sunjata de ye a ye fɛɛrɛ k'a ka mɔgɔ la mais a ka baara kɛ ni forte changement ye maa min y'i sauver wala y'i somɔgɔ dɔ ye a bɛ aw tun bɛ bin don min na anw de wulila dɛ n'an kun ko k'an t'aw fɛ n k'an bɛ banda o kɔ san b'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ kaso la a bɛɛ ni n ka diɲɛnatigɛ cɛ mais maa min y'o k'i ye o t'o sara sɔrɔ i somɔgɔ dɔw ye i ka famille politique dɔw ye mais comment c'est peut-être que mɔgɔ min y'e sauver saya ni balo cɛ e b'o to yen ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta o n'i y'a ye farafin fanga caman tɛ laban farafin ko caman tɛ laban farafin yɛrɛ bilara ka nagasi ka bila siya bɛɛ kɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ nin kɛwalew kɔ awa nin kɛwalew aw bɛ ka nin de kɛ awa a y'a dabila n'a ma dabila aw bɛ bin siga foyi t'a la n'a ma kɛ n'a ye tɔngɔraden a ka fɔ ma ko ɲama den tatɔ filɛ ne bɛ ka kuma min fɔ ça peut ne pas vous plaire tu sais un homme honnête o de bɛ se ka ne faamuya walayi maa min ni a hɔrɔn don a tilennen don o de bɛ ne faamuya mais maa min gɔlɔngɔlɔn don o tɛ se ka kɛ ne fɛ quoi awa ne bɛ n cogo de la moi je ne changerai jamais parce que ne bɛ droiture de la ne bɛ ka mun fɔ aw ka hɛrɛ b'aw la anw ka hɛrɛ b'o la n'an ma kɔlɔsi aw b'a tiɲɛ aw yɛrɛ ma aw b'a tiɲɛ aw ma aw ka don tilennenya kɔnɔna la aw ka bɔ zigizagi kɔnɔna la zigizagi ma jamana jɔ gɔlɔngɔlɔ ma jamana jɔ o ye ne ka conseil ye que Dieu bénisse cette transition